Camara ye n sigiyɔrɔ bɛnnen don Orléans ma. N sera Faransi yan furu de ye n se yan nɔ. Yani n bɛ na Faransi n tun bɛ Mali la. N ye kalan kɛ ka se baki ma, ka baki sɔrɔ ka taa université la. N nana baara ɲini komi tunga ma nɔgɔn, bɛɛ b'a kalama ko tunga ma nɔgɔn. Ne tun bɛ baara la Mali la, mais ne seginnen ka na Faransi. Ne kun obligera ka kalan wɛrɛ kɛ, ka dɔ fara n ka kalan kan. I nana Faransi, i sigira, ayiwa, i bɛ fonctionnaire la, nka o si ma bali, i tilala ka kuluba dɔ, i musow fara ɲɔgɔn kan ni hakilina dɔ ye, ka kulu dɔ sigi sen kan. O kulu nin, a y'a tɔgɔ da ko Kurukanfuga. Kurukanfuga nin tɔgɔ ye tɔgɔba ye, mɔgɔ min bɛ bɔ Mali kɔnɔ, bɛɛ b'o dɔn. Mun kama e ye kulu tɔgɔ da ko Kurukanfuga? Ni fana, aw bɛna mun baara de kɛ ni kulu nin ye? Alors, munna an ye kulu in tɔgɔ da Kurukanfuga? An muso caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi kɔnɔ yan nɔ. Dɔw bɛ Orléans, dɔw bɛ Paris, dɔw bɛ Beauvais. Faransi dugu caman an ye ɲɔgɔn sɔrɔ, an ye hakilina ta. Parce que an y'a da Kurukanfuga la kun min na, parce que Kurukanfuga n'i y'a ta k'a lajɛ, musow ka waleya b'a kɔnɔ. Kurukanfuga article fɔlɔ n'i y'a ta k'a lajɛ, Manden kalikan n'u b'a fɔ ma ko n'i ma fisa ni nin ye, min bɛɛ ye kelen ye. O n'a taabolo, o talen kɔfɛ, musow ka droit bɛ yen, denmisɛnninw ka kalanko fana bɛ yen, ani taama yɔrɔlamɔgɔw, tunga fana b'a la. O waleya minnu bɛ Kurukanfuga kɔnɔ, an bɛ fɛ k'olu dɔw de ta ka baara kɛ n'a ye. O de kama an y'a tɔgɔ da Kurukanfuga. Tɔn nin muso joli b'a kɔnɔ? Diaspora muso joli b'a kɔnɔ? Alors, diaspora muso min b'a kɔnɔ, an ka ca dɔɔni. A daminɛ ni mɔgɔ 10 ye, mais mɔgɔw bɛ ka don a la don o don. A bɛ ka lakodɔn yan. Donc baaraw bɛ sen na, baara caman bolodalen don. E bɛ se ka mun fɔ sisan n'i ye dunan ye Faransi sigi la, gɛlɛya jumɛnw de bɛ a la? Farafinmuso, e ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ yen nɔ? Yala gɛlɛya b'a la wa? E ye gɛlɛya sɔrɔ wa? Gɛlɛya b'a la, comme n b'a fɔ nɔgɔya b'a la. A bɛɛ bɛ dépend mɔgɔ sigiyɔrɔ de la. N'i nana tunga na, n'i ye sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ, i bɛ i yɛrɛ ka i adapter i sigiyɔrɔ tagabolo la. I ka kow ɲini, ka kow dɔn, ka ɲininkaliw kɛ. An b'a fɔ ka tubabukan na ko intégration. Ni i yɛrɛ intégrer, a bɛ se ka nɔgɔya i bolo. Après ni i ye social fana b'a la. Parce que gɛlɛya min b'a la, n'i nana ka to so kɔnɔ, i ma gɛrɛ mɔgɔ la, a ka gɛlɛn i ka se ka ɲɛ sɔrɔ i ka ko la. O yɔrɔ la, an bɛ social wele yen nɔ. A ma gɛlɛya ne bolo, n ye mɔgɔ ye, n bɛ se k'a fɔ n ye mɔgɔ ye, ne bɛ don mɔgɔw la, n bɛ ɲininkaliw kɛ. N bolila ka se yɔrɔ caman na, baara kow la, formation kow la, n bɛ se ka mun de kalan kɛ ka fara n ka Mali kalan kan pour que ka baara sɔrɔ. I tanga mɔgɔw ma, a bɛ gɛlɛya i bolo dɔɔni. Bamanankan ma nɔgɔn. Awa, o faamuyara. Sisan aw ka hakilina o ye ka taa ni baɲumankɛ tɔn nin ye, ka taa baara kɛ ni Mali musow ani Mali denmisɛnninw ye. Aw bɛ n'olu latɛmɛw kɛ cogoya jumɛn na? An bɛ o baaraw kɛ cogo min na, Mali musow ta, an bɛna lajɛ fɔlɔ, an baaraw bɛ ka daminɛ Mali la. An bɛ ka bureau sigi ka Kurukanfuga ka lakodɔn fɔlɔ Mali la. Donc o lakodɔnlen kɔfɛ, an bɛna activités boloda. Donc o activités kɔnɔna na, an bɛ se ka baara dege ɲɛ yira musow la cogo min na, olu bɛɛ bolodalen don. Mais yanni olu ka sigi sen kan fɔlɔ, fo a ka lakodɔn, an bɛ sensibilisation fana na ka fara a kan. Faransi yan nɔ, baara bolodalen don. An bɛ fɛ ka Kurukanfuga lakodɔn
faransi bɛɛ fɛ furukanfɔga ni a taabolo comme bɛɛ b'a dɔn ko première constitution de droit de l'homme don min kɛra au 13e siècle donc an bɛ fɛ k'o la dɔn puis k'an ka taabolo culturel fana lakodɔn